Foli ni waleɲumandɔn an bɛ a kɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na nin ye an sigilen an ka laadala gafew olu kɔnɔna la an y'a fɔ ni baara in ye tɛnɛ ye ka taa bila fɔ juma la min bɛ tali kɛ gafe kunnafoni na an bɛ don ni gafew ye sɛbɛn min ni a bɛ kɛ nanzarakan na min ye an baarakɛ ɲɔgɔnw ni o ye kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ wa olu kɔni bɛ u bolonɔ yɛrɛ kɔni bila bolonɔ bilalen kɔ nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ k'a lajɛ ayiwa faamuya min ni anw y'o sɔrɔ a la ka se ka walawali kɛ n'o ye tudunkan na bamanankan na min b'a to bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni sɔrɔ cogoya min na o baara ayiwa ani o maguwan o de bɛ an bila ni sigi ninnu yɛrɛ kɔni na nɔ bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ gafe bɔta a cayara i b'a fɔ waati tɔ yɛrɛ kɔni na nka n'an sera gafe ayiwa min ye a ɲini yɔrɔ ninnu kɔni na an bɛ wolomaliw kɛ wolomali min n'a bɛ kɛ ka kumabaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɔ a la ayiwa min ye kunnafoni ye mago bɛ min na waati min yɛrɛ kɔni na k'an sɔnni sigi o kan ka sɔrɔ ka na an ka gafe kunnafoni ayiwa k'o labɛn ni o ye a kun de ye ka se ka malidenw k'olu yɛrɛ kɔni bɔ kumasiri la kun de ye ka se ka kunnafoni jɛlen ka di malidenw yɛrɛ kɔni ma dusumakasi ale ni kami yɛrɛ kɔni bɛ maa min na olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka dala k'o cogoya min na ni kunnafoni jɛlen o yɛrɛ kɔni sɔrɔlen o y'an ka laɲini o y'an ka baara ye ni baara in minnu tɛ san sɔrɔ jurukɔ bamananw ka fɔ don ayiwa min b'a to nin baara in yɛrɛ kɔni bɛ taa ɲɛ k'a kɛ hakilisigi kɔnɔna la ayiwa k'a kɛ bonya ni karama ni lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɔ dɛmɛbaga jɔnjɔn olu ka ye anw na Mamadu Fase Bara honorable k'a fo ani a furumuso bɛɛ lajɛlen k'u fo Sarangosi Saran kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ a yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min bɛ tali kɛ suguba kɔnɔna la suguba kɔnɔna Kalilu Senbara Universel Media ale yɛrɛ kɔni dagalen bɛ nin nɔ tulu la Danisanji tulu la Sangalamaci o de ye Super GT maa o maa n'i ye tulu in kɔni n'i y'a si filɛ i ka dalen don a la an dalen don a la k'a fɔ e kɔni e bɛ segin ka se Super GT tulu yɛrɛ kɔni ma wa e b'a ko fɔ maa wɛrɛ ɲɛna an dalen don kuma de kɔni la ka bɔ yen an bɛ foli kɛ Kalilu Senbara a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na Universel Media baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'an ye foli kɛ Universel Media la an bɛ boli ka don an ka mairie kɔnɔna la maire la mairie fɛnɛ bɛ yen Umar Togo k'a fɔ a baarakɛɲɔgɔn monsieur Tunkara fo ka taa se monsieur Bama ka minnu bɛɛ fo ka don an ka impôt kɔnɔna la n'o ye commune 1 ta ye ka Mali impôt a bɛɛ lajɛlen fo commune 1 impôt baarakɛla a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fanta Bagaga ale ni Fatumata Sise n'an ye foli kɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ an fɛ yan nɔ an tɛ ɲinɛ olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ kɔ n'i taara terre des hommes ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Jariyetu Bitima Nawatara an b'a fɔ an tɛ jalaki wa an yɛrɛ kɔni jigi tɛ k'an na k'a fɔ k'an bɛ ale yɛrɛ kɔni ka foli kɛ ale ka foli kɛra an ma kuda ale ni bada ayiwa o foli an b'o kɛ ka ɲɛsin Jariyetu ani a ka denbaya a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nin waati in na wa ka bɔ yen min bɛ tali kɛ ayiwa MSF kɔnɔna la n'o o ye Médecins Sans Frontières ye n'an donna yen min bɛ tali kɛ Nematulayi Ture an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin waati in na MSF maa bɛɛ lajɛlen olu fana bɛ fo Nematulayi ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nin waati in na n'an ye foli hukumu yɛrɛ kɔni tɛmɛ Fatumata teliyala an bɛ taa sugu kɔnɔ min bɛ tali kɛ Universel Media ka butikiba min bɛ yen ka taa yen ka sɔrɔ ka segin ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20
23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88. Universel Media minaɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali. Siga foyi t'a la bamananw ka kuma don tan ni ka segin bana tɛ jɔ ni dengeli to an taara an nana dantigɛli jan o yɛrɛ kɔni t'o la an y'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ gafew yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i ye a ta k'a lajɛ bi an bɛ waati jumɛn ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ banbasi kɛlɛ min bɛ an yɛrɛ kɔni fɛ yen leere i b'a ye k'a fɔ mali finitigilakaw olu ye wulikajɔ ni cɛsiri baara min yɛrɛ kɔni kɛ an n'an da don la an ka walawali kɔnɔna la halisa an bɛ to banbasi kɛlɛ hukumu kɔnɔna la minisiri min ni ale usumani isufu mayiga a kɛra mali premier ministre ka tɛmɛ i k'a fɔ min ye lajɛ dɔ senfɛ ni o bɛ tali kɛ jɛkulu la jɛkulu min ni o bɛ tali kɛ sɔngu olu ka communauté o ɲɔgɔn ye senfɛ usumani isufu mayiga min ye bilasiralikan ye a y'a kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an n'an da don yɔrɔ kɔni fɛnɛ la an bɛ walawali kɔnɔna la halisa i b'a ye k'a fɔ an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la min b'a to san wɛrɛ samiya o kɔni o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na nɔgɔ olu bɛ se ka sɔrɔ a waati yɛrɛ kɔni na min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye jagokow ma ayiwa ale kɔni ye min ye ayiwa baarakɛlaw n'o o ye nɔgɔ baarakɛlaw sɛnɛ baarakɛlaw a bɛ tali kɛ feerekɛlaw fo ka taa se minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa tila sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a n'u ye lajɛ kɛ lajɛ min kɔnɔna la a ye min ye bilasiralikan yɛrɛ kɔni fɛnɛ di an bɛ se ka an da don fɛnɛ la ka walawali kɔnɔna la ka bɔ yen an ka kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn yɔrɔ min fɛ n'a bɛ wele ko ɛji ayiwa min b'a to commissaires les élèves commissaires minnu ni olu bɛ commissariat yɛrɛ kɔni kalan na yaasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baara kɔnɔna ni kalafili baaraw yɛrɛ kɔni labɛn na min ye donbolo belebelew ye o kɔni o taara ka taa ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ n'o ye kɛra ɛji yɛrɛ kɔni fɛ an bɛna da don ninnu fɛnɛ la an ka walawali kɔnɔna la ka b'o la i b'a ye mopti min ye gɛlɛya ye ayiwa halisa a bɛ banbasi kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ sen na ayiwa min ye cortège mariage yɛrɛ kɔni senfɛ fo ka taa se ka dankari kɛ yɛrɛ ninkun na ani maa wɛrɛ ni yɛrɛ kɔni na an n'an da don fɛnɛ la ka walawali kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bi an bɛ waati min na mali finitigilakaw ayiwa olu dagalo min bɛ leere n'a bɛ t'i jɔ fo k'an fila yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn si la ka bɛn ni septembre kalo tile 15 ye tile 17 kɛtɔ b'a la san 2023 i b'a ye mali finitigilakaw olu dagalo min bɛ leere n'a bɛ t'i jɔ fo k'an fila la Tombouctou yɛrɛ kɔni mara la i b'a ye k'a fɔ bi ni o yɔrɔ in mara a tun bɛ a bɛ fɔ maa min ma ko élément intégré ni o ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun taara nka mali tila ka segin ka na ayiwa kɛra sababu ye k'u don mali fini yɛrɛ kɔni na tuguni n'o ye ayiwa min ye sɔrɔdasi fini yɛrɛ kɔni na olu ka kan min yɛrɛ kɔni bɛ yen o kan i b'a ye banbaciw n'o ye sema ale ni jatigɛ wale kɛbɔ ni bingali wale kɛbɔ wɛrɛw ayiwa olu yɛrɛ kɔni taara bi kan fila kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan i b'a ye kunnafoni min ni a yɛrɛ kɔni sɔrɔla ayiwa i b'a ye k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ pankuru min n'a wulila banbaciw nɔfɛ o de ye drone ale ni sigano yɛrɛ kɔni ye olu ye wulikajɔ ka se ka o fanga yɛrɛ kɔni bonya kunu sɔgɔmada 6 heures waati yɛrɛ kɔni min b'a to kan fila min bɛ leere a bɛ se ka bɔ banbaciw yɛrɛ kɔni u bolo cogoya min na min ye gosili ye ayiwa o kɔni o kɛra sɔgɔmada kɔni a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra o la min b'a to banbaciw ayiwa u yɛrɛ kɔni bɛ ja min kɔnɔ u yɛrɛ kɔni kana se ka bɔ o yɛrɛ kɔni o kɔnɔ fiyewu bi an bɛ waati min na n'i ye kunnafoni yɛrɛ kɔni minnu sɔrɔla a yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na olu b'a yira k'a fɔ nin waati yɛrɛ kɔni na mara o bɛ mali finitigilakaw bolo wa basigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ o sabatira min ye état major des armées ale kɔni ye ladɔnniyali kɛ kunnafoni na ka se k'a fɔ bi min ye bingali wale kɛbaaw ye u binna an ka kan kan ani an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan min n'a kɛra leere septembre kalo tile 17 an ka bi an bɛ waati min na a bɛ fɔ cɛden minnu ma n'olu bɛ secteur numéro 3 fɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fanga yɛrɛ kɔni bonyara yaasa min b'a to ayiwa leere o bɛ se ka lakana cogoya min na basigi ni bɛn o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka na cogoya min na a ko ni baara wɛrɛ kɔni b'o la o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka banbaciw k'u si latunu ayiwa ka se ka jatigɛli ka ɲɛsin u ma min b'a to bingali walew fana tɛ se k'o ta ka anw ka jamanadenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ bi an waati min na état major a ye hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko waati tɛmɛnlen na n'o ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni y'an kɔrɔ i b'a ye ko mali finitigilakaw olu ye baara sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɛ baara sɛbɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye banbaci caman ni siga kun kelen minnu na tigɛ yɛrɛ kɔni dara olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ani u bololaminɛ caman yɛrɛ kɔni nka i bɛna k'a fɔ mali finitigilakaw olu ka faamuya n'u ka kodɔn n'u ka cɛsiri o de kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye lakana ayiwa o kɔni o fanga bɛ ka bonya an ka jamana fantan ani naani yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na
hali n'o y'a sɔrɔ banbaaci kelen-kelennu olu yɛrɛ kɔni bɛ u sɔnna nin waati ninnu na nka i b'a ye k'a fɔ a kɔni a tɛ waati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni bɔ mali finitigilakaw ka ɲɛmaaya yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna to nin baara kelen ni nin hakilina kelen o de hukumu kɔnɔna la min b'a to jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na parce que sɛbɛnba fana b'a yira k'a fɔ ko waati min na olu b'u tɛgɛ da nin sɛbɛn yɛrɛ kɔni kan k'a sɛbɛn ayiwa min ye bilan den kelen yɛrɛ kɔni ma bɔ min b'a yira k'a fɔ manda hakɛ min ni olu ni bila minnu yɛrɛ kɔni joginna ayiwa a ma ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yira nka min ye kunnafoni yɛrɛ kɔni ye i b'a ye kunnafoni tayɔrɔ la u b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na bamaciw ni o bɛ coordination du mouvement des Azawad u ka maa ɲɛmaa caman e ko a ma sigama k'a la k'a fɔ ko ninnu caman ni binna ayiwa yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa ayiwa an'u ka bolimafɛn caman ani minnu tɛgɛ dar'o olu yɛrɛ kɔni kan ayiwa an'u bololafɛn kɛlɛkɛminɛn caman wɛrɛ kɔni minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni sɔrɔ mali finitigilakaw olu ka pangu yɛrɛ min n'a ye kisɛ jugu k'a fili bamaciw yɛrɛ kɔni kan parce que sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ ani min bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to Soir de Bamako ale kɔnɔna la Fatumata min bɛ tali kɛ jamana premier ministre kɔrɔ ni ale Usumani Isufu Mayiga i b'a ye k'a fɔ a y'i da don lakanabaliya min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a dakuruɲɛ fɔlɔ o de kɛra jeli min n'a bɔnna n'o ye malidenw jeli ye ayiwa ko o bɛna kɛ duwawu ye ka anw ka jamana k'a lakana nka a bɛna kɛ danga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka ɲɛsin bamaciw olu yɛrɛ kɔni ma nin kɛra ɲɔgɔn ye min n'a bɛ fɔ ko association des communautés culturelles Songoyi n'o o ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'u yɛrɛ sɔrɔ Songoyi la ayiwa olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele Iriganda ayiwa min n'a kɛra samedi yɛrɛ kɔni a ka fɔ yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ bi ko ni lajɛ in kɔni bɛ ka kɛ waati min kɔnɔ i b'a o waati kelen na i b'a ye bingali walejugu o taara bamaciw fɛ ka ɲɛsin ale ka jamana yɛrɛ kɔni ma i b'a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bɛɛ b'a kalama nka foyi den kelen yɛrɛ kɔni o tɛ ka bɔ a la ayiwa bi an bɛ waati min na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in ka se ka a si yɛrɛ kɔni ko o latunu ka se ka adamadenya min ye maaya yɛrɛ kɔni ye ka dankari o la min ye adamadenya ka dankari o kɔni fɛnɛ la ko depuis san 2012 Agilog n'i ye o yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye banbaciw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tigɛ min b'a to jamanadenw wa u bɛ se ka bin olu kan cogoya min na nka jamana marabaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ cɛsiri yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na min b'a to jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka don lakana kɔnɔna la cogoya min na nka bamaciw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u sɔn nka halisa u ma se jamana in a ko a tɛ bin hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ lombo laban a ko maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni jeli bɛ ka bɔ i b'a ye k'a fɔ o kɔni o bɛ don mali ni bamaci wale kɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ duwawu ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma wa a yɛrɛ a bɛ kɛ danga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka ɲɛsin bamaci jugu olu yɛrɛ kɔni ma a ko kɛlɛ min n'an b'a la ale dalen don a la an bɛ se wa an yɛrɛ kɔni an na sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ minisiri kɔrɔ Yusufu minisiri kɔrɔ Usumani Isufu Mayiga a y'i da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bingali wale min taara ka baton ko se o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Tɔnbukutu a ko n'i ye baton yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ baton in a bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ wa min ye jamana sɔrɔ dɔ kɔni o gulonnen bɛ o taa ni ka sigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o ka bɔ yen Banba kan ka taa se Gawo Buram min ye convoi militaire min ni o tun bɛ ka taa bɔ gosi wa i b'a ye k'a fɔ tiri jugu min n'a binna anw ka aéroport kan Tɔnbukutu i b'a ye k'a fɔ banbaciw halisa u yɛrɛ kɔni u bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na u kɔni b'u ka wulikajɔ la wulikajɔ hali n'o y'a sɔrɔ o kɔni dɔgɔkun tɛmɛnenw na o kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye maliden caman olu ni binna minnu ni an ma ɲinɛ olu kɔ an yɛrɛ kɔni tɛna ɲinɛ o kɔ an balimaw don u ka d'an ye malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a ko min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na kɔni ale bɛ se ka min yɛrɛ kɔni fɔ an bɛ waati min na ayiwa waati kɔni a ka gɛlɛn nka k'a ɲini min ye maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to fanga kɔ an ka kɛ kelen ye min b'a to jugu olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka se an na cogoya min na a ko min ye bingali wale min yɛrɛ kɔni n'a kɛra sababu yɛrɛ kɔni maa 8 olu yɛrɛ kɔni min binna ayiwa min ye Gawo mara ye association des communautés de culture Songoyi ayiwa ni a bɛ fɔ ko Iriganda olu kɔni ye wele kɛ min bɛ tali kɛ an bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka an ɲɛ jɔ bamaciw olu yɛrɛ kɔni ɲɛ la a ko bɛɛ ka wuli ka kɛ cɛ kelen ye ayiwa min b'a to ayiwa furugufurugu ani bɛnbaliya min
minnu bɛ kan ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ dingɛli wale min bɛ ka taga jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ an k'a dɔn k'a fɔ fatana batana ni jamana yɛrɛ kɔni tɛ an k'an jɔ jugu ani o de kɔni cɛ a ko siya caman o bɛ anw fɛ yen nɔ diinɛ caman o bɛ anw fɛ yen taabolo yɛrɛ kɔni caman olu de kɔni bɛ anw fɛ yen nka minnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ min ye bakuruba kelen de ye yaasa ka se ka jamana dɛmɛ a ka lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la politique tɔnw a ye wele bila u bɛɛ ma société civile n'o ye jamanaden ŋanama sumalenw ye a ko an bɛɛ lajɛlen k'an jija Mali finitigilakaw an ka y'u kɛrɛfɛ yaasa jugu kelen min banna an ka se k'o gɛn ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni kan Mamadou Isufu nin kɛra a ka kuma ye min ni a y'a ladi u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ a ko jamana ɲɛmaaw a bɛ min fɔ olu ɲɛna tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ ani Burukina ni Niger cɛ a ko a y'aw jija a ka se ka o yɛrɛ kɔni fanga bonya min b'a to litako guruma an bɛ se ka ale yɛrɛ kɔni ka lakana cogoya min na ka kuma an teriw fɛ teri minnu bɛ farafinna farajɛla minnu ni olu bɛ nanzara du yɛrɛ kɔni kan wa dɛmɛ min n'u bɛ se ka don an ma ka se ka o dɛmɛ yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen don an ma wa min b'a to an ka jamana bɛ se ka lakana cogoya min na bato wa min n'a tiɲɛna ayiwa tiɲɛna ka min ni tasuma donna la kɛto b'a la tasuma donna ani maa dɔw de la dɔw ni binna dɔw yɛrɛ kɔni joginna a ko jamana ka fɛɛrɛ baw kɛ fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye wa olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ bila jamana ka lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen wele min bɛ tali kɛ min ye olu ka tɔnden malidenw ye wa minnu ni olu ko olu bɛ maliko la ka kɛ mali kɔnɔ i ye maliden ye ka kɛ mali ko kan i ye maliden yɛrɛ kɔni ye walima i ye mali teri ye a ko an kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen wele an tɛgɛ diyanen bɛ an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ wa ka fara an kan min b'a to jamana in o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka don lakana yɛrɛ kɔni minɛ ale kɔnɔna la cogoya min na parce que a sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Yusuf Konate ale yɛrɛ kɔni fɛ an y'a bɔ Suwadu Bamako ale kɔnɔna la Suwadu Bamako kɔnɔna la Fatumata Alisa min bɛ to ayiwa san wɛrɛ ni o bɛ tali kɛ san 2024 o samiya yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛ cogoya min na minisiri ye baara kɛ baara min ni ani sɛnɛkɛlaw ayiwa fo ka taa se angɛrɛ feerelaw ani distributeurs ayiwa ani u kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye bɛ bila kadira min kɔnɔna la o de ye ka se ka kuma ayiwa kuma in kɔnɔna la ayiwa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu da yira ɲɔgɔn na min b'a to samiya ayiwa ale bɛ se ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ yɛrɛ kɔni na cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin bilasirali ninnu kɔni nana ni hakilina min ye o de ye k'a fɔ ɲinɛ samiya Fatumata ayiwa ni gɛlɛya b'a la angɛrɛ ko gɛlɛya a yera Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i taara kɔlɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa min ye angɛrɛ kɔni ye hali ni wari b'i bolo i tɛ se k'a san misali an yɛrɛ taara ka taa an tɛgɛ da a sun yɛrɛ a kisɛ kan yen nɔ i b'a ye k'a fɔ angɛrɛ a tɛ yela ɲɛ yɛrɛ la kuma tɛ ko k'a san ayiwa o minisiri yɛrɛ fana ye taama kɛ ka taa yen a ye kɔlɔsili kɛ ayiwa ko ka fɛɛrɛw k'olu tigɛ ayiwa a y'i da don Mali jamana ɲɛmaa ye tagali min kɛ Irisi jamana kan Abdoulaye Diop n'o ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma a ko ale fana tun bɛ taama in na taama in kɔnɔna la i b'a ye Mali ni Irisi jamanaw tɛgɛ bila sɛbɛn caman na o sɛbɛn ninnu dɔ ye ayiwa min ye sanni ni feere ye Irisi ale ni Mali kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina min n'o taara jamana ɲɛmaa fɛ fo ka taa se a ni maa minnu yɛrɛ kɔni taara ayiwa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ min ye jagoko yɛrɛ kɔni ma ale ko a bɛna nin minisiri nin wale ninnu ka se ka olu de kɔni don da la o min ni o bɛ don da la o kama a ye fournisseurs ni distributeurs yɛrɛ kɔni wele ayiwa an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn ka se ka o ɲini Irisi yɛrɛ kɔni fɛ walima Irisi bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don a ma min b'a to anw bɛ nɔgɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ anw ka sɛnɛ ayiwa a tɔ a bɛ yiriwa cogoya min na ka taa a fɛ ayiwa sigi a kɔni a kɛra nin hakilina ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka an bɛ bɔ sigi in kɛyɔrɔ la waati min na yɛlɛ musa ni nisɔndiya i b'a ye k'a fɔ o yera bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ yɛrɛ kɔni kan bari ka d'a kan bɛɛ ko nin hakilina in nin kɔni nin ka ɲi ayiwa bɛɛ ye hakilina in ka se ka a kokɔrɔma a yɛrɛ don parce que sɛbɛnna bɛn serifu fɛ ka bɔ Suwadu Bamako kɔnɔ teliya la an bɛ taa Mopti Fatumata i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya o bɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Moti ka denw mariage yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye nka k'a tɔ laban ji la nɔɔni yɛrɛ kɔni ma o fana ye a damako wɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ mobili sifinnakaw ko f'olu de ka mobili yɛrɛ kɔni dun ta bi an bɛ waati min na kɔɲɔkɛ ani kɔɲɔmuso olu yɛrɛ b'u ka kɔɲɔso la ayiwa kɔɲɔ yɛrɛ kɔni tɛna bɔ ko maa naani olu yɛrɛ kɔni ni binna wa kɔɲɔmuso yɛrɛ kɔni tɛna taa cɛla la ka d'a kan k'a fɔ k'ale ka mariage yɛrɛ kɔni na ko maa naani o yɛrɛ kɔni sara wa kɔɲɔcɛ yɛrɛ fana kɔni tɛna i ban muso la k'a fɔ ko ale ka mariage la ko
maa naani olu yɛrɛ kɔni ni binna ayiwa minnu ye taabaw ye a kɛra olu de la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka min ye lara sɔnsuma o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nka wale min don an k'a dɔn k'a fɔ nin ye wale cɛjuguba ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ manaji yɛrɛ kɔni senfɛ olu y'a yira k'a fɔ ko moto yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ olu la olu bɛ mobili de nun ta u tora o min ye o sama-sama yɛrɛ kɔni na mobili taara boli ka to o laban baden yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min n'o kɛra min ye maa naani olu yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni tora a la ka tila ka kuma jamana ɲɛmaaw fɛ i na komi cakɛda min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye anazɛri ye ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni y'o bila sen kan min b'a to nin walejugu ni sirabakan kasara ninnu de kɔni bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ cɛsiri la nka n'a ta o ta i b'a ye k'a fɔ baara yɛrɛ kɔni tɔba yɛrɛ kɔni bɛ yen bi an bɛ waati min na n'i ye statisigiw ta k'a lajɛ ayiwa min ye Bamakɔ Segu Mopti ale sera a kɛra champion den yɛrɛ kɔni ye ayiwa ka tile yɛrɛ kɔni kɛ walima ka dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɛ ko mobili yɛrɛ dɔ ma taa sira fara ka taa don ŋaya yɛrɛ kɔni na o kɔni o kun dɔgɔyalen bɛ nka i b'a ye k'a fɔ min ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ olu la i b'a ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ taama ma fo ka taa se lakana ma olu kɔni hakilina ta ka waati dɔ yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛn mobiliba ninnu olu tɛ boli waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali waati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na cortège olu bɛɛ lajɛlen kun dabilala maraji la kɛra sababu ɲuman kɔni ye nka bi an bɛ waati min na jamana marabaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nin hakilina in na wa u hakili bɔlen don a kɔ de wa u dɛsɛra de wa walima u t'a fɛ k'u da don a la de wa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na kuma kɔni filɛ nin ye Mopti Bamaciw ka bingali walew yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa den dɔw bɛ yen nɔ n'o o ye sifinnakaw ye olu yɛrɛ kɔni diminɛw yɛrɛ kɔni ɲingun kɔrɔ ka t'u kɛ ji la kɛli min kɛra ji la ayiwa a ko a ma bila ka sumaya olu kɔni ta bɔra la nka maraji tɔ o kɔni o kɛra ala ka furu kɛ furu sima ye ka ɲinɛ taabaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la parce que a sɛbɛnna laya jara fɛ an y'a bɔ sɔrɔli mako kɔnɔ o kuma ta nin tɛ minɛn sanni ye an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa min ye banu ale kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jitimu banu ye jitimu banu tɛ banu ko sini ye arabani ye a ko a bɛ cogo di an kɔni min ye an ka karamɔgɔw ye an ka dɔnni tigilamɔgɔw ye ayiwa k'u jija arabani na ka duwawubaw ka se ka olu kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min b'a to jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ a bɛ don lakana kɔnɔna la Mali a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na ala k'an bɛɛ ci ɲuman na ala k'an ka jamana lakana wasalam.